Awni je mali kunnafoni sugandilla ka se ka kunnafoni ani ka o lase aw ma sanga anaka wati o foli belebeleba an b'o ta ni ka o di aw ma an bolo dɔniya ka fɔ ko biye mɛ kalo tile 14 ye san 2025 kunnafoni wati sera ayaw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi fɛn min ye parti politique ye ka taga se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsinnen bɛ parti politique dɛmɛni kɔni ma a bɛɛ lajɛlen kɔni cira an ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni fɛ nin kunnafoniya in dira kunun mɛ kalo tile 13 san 2024 conseil des ministres ale senfɛ. Autorité de la communication ni oye aki mais kalo tile 9 san 2025 ale kɔni TV5 Monde ni ka o sama ka bɔ an ka jamana jaso filataw kɔni olu la mais ni a yera ka fɔ ko TV5 Monde kɔni bɔra ni ka taga mais kalo tile 3 san 2025 parti politique maw ye bɔli min kɔni ni ka o kɛ o ye maa dɔw kɔni ni ka olu ɲininka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u bɛ ka laɲini ko ka dan sigi fɛn min ye camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ka fanga kɔni ale la u ye olu ɲininka uma maa tɔw kɔni ni ka olu ɲininka an b'o lɔdɔniya ka fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn min ye TV5 Monde ka baaraw ni ka olu ka ɲɔngiri an ka jamana ale kɔnɔna la a kɛra fɛn min ye septembre kalo tɛmɛnen san 2025 fɛnɛ. Amado mashila ka fɔ kan ka jamana marabaw kɔni ye parti politique ni ka olu kɔni ka baara ka o jɔ an bɛ wagati min na ina fɔ sisan nɔ kunun mɛ kalo tile 13 san 2025 Musa Mara ni ale ye parti yɛlɛma o ɲɛmaa ye a kɔni bɔra ni k'a ka dusumakasa ka o yira ka sababu kɛ ko jamana kɔni bɛ ka taa lahalaya min na nin ko ni jamana tora nin sira kan fɛn min ye bɛn ani keleya ye o bɛ se ka to kɔfɛ don n'a nataw la. An ka minisiriso bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ musow denmisɛnw ani denbaya koɲɛw kɔni ma a minisiri ko k'a bɔra kalama ka fɔ bɔlɔlɔsira ale kana la maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale ye kuma fɔ kuma min kɔni ni a tɛ taa bunahadamadenya taasira kɔni ale fɛ kɛrɛnkɛrɛnna sa a kumaw kɔni fɔra ka ɲɛsin musolakaw olu yɔrɔ de kɔni ma maa min yɛrɛ kɔni ye nin fɔ a kumakan lamalen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsira ale kana na min ni a kuma fɔra jaso dɔ kɔni o yɛrɛ la n'a émission yɛrɛ kɔni kɛra mɛ kalo tile 11 san 2025 a jaso yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔni ye lagɛlen don kosɛbɛ min n'u kumakan kɔni bɛ taga yɔrɔ jan ka kɛ ni nin kumakan in kɔni ale carani bɔlɔlɔsira o kana la min ni a bɛ tali kɛ ko ka ɲamaya kɔni taga musolakaw sɛgɛrɛ musolaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u tɛ fini ɲɛnamaw kɔni ta ni ka a don o kana o tɛmɛna sira dɔ fɛ min denmisɛnnin fitinin dɔ cɛ dɔ kɔni ye ɲamaya ta ni ka ale sɛgɛrɛ fo ka taa kɛ a bɔnɛna a nin na minisiri ko ye waleya min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ fɛn fosi tɛ yen nɔ ko min ni musolaka kan ka kɛ ni a kɔni bɛ ɲɛsin ka waleya sugu dɔw ta ni ka ɲɛsin o ma o de la a y'a wajibiya teliya la maa min kɛra nin kuma in kɔni ale fɔba ye a ka bɔ ni ka yafa kɔni ka o deli musolakaw olu fɛ ani ka tila tuguni jaso min fɛnɛ kɔni ni o ye nin kunnafoni ni ka ale cari ko ka tila tuguni ka ɲangili bere ni ka o ta ka da kun. Sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye ba maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieurs bɛ yen géomètres fɛnɛ bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ ka diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieurs b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ sotiba soteliko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90
38 54 64 walma 65 66 58 58 couche Happy Nice denmansaw lafiya. Dɔgɔjɔlaw ka bolimafɛn ale bɔtɔla dɔgɔjɔyɔrɔ la Endelmankaw olu fɛ yen nɔ bingani wale tigilamaw ye bingani ta ni ka bolimafɛn kɔni ka o sɛgɛrɛ kari tɛmɛnen o la maa minnu yɛrɛ kɔni ni waleya kɛ a kɛra dugu min yɛrɛ la sa o de ye Infizara nin ye a yɛrɛ k'a fɔ ko serew fɛ ko nin kɔni waleya jugu in kɔni a kɛlen maa saba olu jogina maa fila bɛ sabata ninnu na olu sɛbɛkɔrɔ jogina kosɛbɛ olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la maa minnu ye nin waleya jugu in kɔni ni k'a kɛ maa fila de kɔni tun u tun bɛ bolimafɛn o sen filala n'u yɛrɛ kɔni ye o tila u taara ni bolimafɛn kɔnɔma ninnu ka telefɔniw ka taga se u bolola nafolo ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni ma maa minnu jogina u taara n'olu ye an sɔnko lapitaniso la. Kalo tile 12 san 2025 don kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni taara masina n'a lamini muso kɔni fɛ ka se ka dugu ni ka o sanuya a hakilina bɔla fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Ansardine na ni ale ɲɛmaa kɔni Asɛd Usmani Sherifa Madana Haidara ye u ka laɲini ye min ye o de ye ka se ka yɔrɔ kɔni ni ka olu furan ka u jɛya. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Libikaw ka jamana o kɔnɔna la manafɛntigi fila kɔni karila ɲɔgɔn na Libi jamana o kɔnɔna la a kɛra kalo tile 12 san 2025 a kɛra sufɛyan fanfɛla o la a kɛra sababu ye ka maa 5 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na nin kunnafoniya in dira u ka médecine na d'urgence maaw kɔni fɛ nka jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na lakɔlɔsili kɔni bɛ olu ka bolo kan. Min ye Ukrainienw ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Volodymyr Zelensky ye a y'a yira k'a fɔ ko a sɔnna ani Rusi kɔni ka sigi ka kuma min ye ni a kan ka kɛ Istanbulkaw ka jamana o kɔnɔna la nka a bɛ sɔn a ma kun kelen de la fo ni Vladimir Putin yɛrɛ kɔni bɛna sigi ka fɔ in ale kɛnɛ kan k'a sababu kɛ sigi ka fɔ in de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dan sigi nin kɛlɛ min bɛ Rusi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw aw kulo garizɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi ni k'a da o kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔna aw ni ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.